e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi araba ye octobre kalo tile 5 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila kunnafoni damnela an ka wasabulon ɲɛma ni o ye Maliki Jaw ye ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ ni o ye honorable Dansa Kuruma ye u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bi octobre kalo tile 5 san 2022 CCB o kɔnɔna la u ka ni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in kɔni bolila fɛn min kan ni maba fila u ye kuma falen kɛ fɛn min ye anw ka forobaca ale taabolo ye sa u ye kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o la kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko kunu octobre kalo tile 4 san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen ni sanga 26 ye anw ka kɛlɛkɛcɛw ka pankuru min ni ale bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ ni ale suguya kɔni ye ko Sukoya Su 25 ye ale kɔni tora sanfɛ ni ka bɔ ka bin a disi o kan min ni ale kɔni tun bɛ ka bɔ Gawokaw olu fɛ yen n'a kɔni tun bɛ ka taa dɛmɛ don fintigi gansan maaw ma o sigiyɔrɔ yɛrɛ o la sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu sigira sen kan walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɛra nin pankuru in yɛrɛ ale binni o sababu ye jan'o yɛrɛ kɔni tɛ sa a yirala k'a fɔ ko maa fila kɔni bɔnɛna a nin na maa minnu ni olu tun bɛ pankuru in ale kɔnɔna la pankuru binna waati min na sa maa kelen kɔni tun bɛ taama la ale fana bɔnɛna a nin na maa 10 olu joginna maa 10 ninnu yɛrɛ la sa fintigi gansan fila o bɛ a la jogini mangama o ye o sɔrɔ maa 8 kɔni o ye fintigilakaw olu ye sa maa fila fana bɛ olu la o sɛbɛkɔrɔ joginna an ka fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major ye sa ale kɔni ye dɔw dɔnkɛ ka taa banbagatɔw olu yɔrɔ la maa minnu fana olu joginna barabara nɔgɔya ala ka o kɛ olu ye hali n'a sɔrɔ nin wagati in na an ka jamana marabagaw olu kɔni ye waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka kurantigɛ banbali ale bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na an ka jamana o kɔnɔna la o n'a ta bɛɛ nin wagati in na kurantigɛ ale kɔni bɛ ka dankari bunahadamadenw na kosɛbɛ ka sababu kɛ sanga a n'a ka wagati kurantigɛ ale bɛ sen na nin kɔni kɛlen bɛ ko ye sa min n'a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen degun sotigiw n'u ka luwansew gɛlɛyaba donnen bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ sotigi dɔw kɔni olu kɛlen don ka u ka luwanse ta ni k'a di agent immobilier ma olu ma minnu bɛ u ka so luwansew minɛ ni ka taga a d'u ma so luwansetigiw kɔni olu kɛlen don k'a yira k'a fɔ ko degunba bɛ olu kan u ka sisow u kɔnɔna la ka sababuya kɛ luwansew da u ka gɛlɛ wa so kɔnɔnaw la u ni lafiyalen tɛ sotigiw olu bolo o de y'a to u kɔni ye wele lase an ka jamana marabagaw ma k'u k'a lajɛ k'u ka dɛmɛ don luwansew ma ka sababuya kɛ gɛlɛya bɛ u kan u sigiyɔrɔ la nin wagati
wagati na maa caman de bɛ ka bɔ I sigiyɔrɔ la an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛrɛ la tile kɔnɔ maa 10 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la menaka ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ baloko gɛlɛya o bɛ u la ani dayɔrɔko fana gɛlɛya bɛ u kan maa ba 70 ani maa 3 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la menaka kɔnɔna la octobre kalo tile 4 tɛmɛnen na sa ka fɔla sa ko nin denbaya ye denbaya ba 12 ani 250 ani 4 de ye minnu ni olu kɔni bɛ gɛlɛyaba o kɔnɔna la u sigiyɔrɔ la n'o de kɛra sababu bisa ka u wuli ka bɔ u nɔw la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la olu ka fɔla ko fɛn min ye kɛlɛ min bɛ État islamique maaw ka taga se bolonɔbila sɛbɛn kɛra maa minnu fɛ bɛn ale kɔnɔna la sa olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na sanga a n'a ka wagati Ansongokaw fɛ yen nɔ Ansongo ale bɛ Gawo o mara la maa 5000 ni maa 500 ni 44 de bɛ yen nɔ minnu ni olu fana bɛ bɔ u sigiyɔrɔ olu la ka u kunda fɛn min ye Gawokaw olu fɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ ko yen kɔni ko basigi bɛ yen nɔ nin wagati in na Banabakaw fɛ yen nɔ septembre kalo tile 3 tɛmɛnen olu fana y'u ka walantaw ni ka olu kɛ min n'u y'u ka kalan yɛrɛ kun fɔlɔ ni ka o kɛ wagati cogoya yɛlɛmaw olu kumaw olu kan fɛn min ye a kalanso yɛrɛ ɲɛmaa ye sa ale y'a yira k'a fɔ ko denmisɛn 100 de bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ ka taa kalan na CBT sigida Tabakoro ka taa se Turukɔrɔba sigida olu ma a kalanso caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni olu datugulen don k'a sababuya kɛ kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw ka bagabagali ye maa kelen bɔnɛna ani na maa 2 olu jogina nin kɔni sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de ye mugujugu ale kɔni pɛrɛnna bankasi ale ni jansago ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni kɛra octobre kalo tile 3 tɛmɛnen san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati a yirala k'a fɔ maa minnu kɔni olu jogina olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la ni o ye bankasi lapitaniso ye ntigilakaw olu kɔni wulila ni ka taa u ɲɛda tiɲɛni nɔ ye ale ka walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu sigi sen kan maa minnu kɛra nin walajugu in sababu ye ka se ka tɛgɛ da olu kan Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de ye k'a da aw kulo ka bi arabadonya na hakili aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yani an ka kunnafoni datugu a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungaranke lafiyali kama k'i to tunga fɛ ka se ka i ni ka so ni ka o jɔ ba Maliba o kɔnɔna la tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya o kɔnɔna la terrain de bɛ e bolo titre foncier de don walima permis d'occuper do i b'a ta ka di tunga lafiya ma o ma u b'a jɔ ni k'a di ma u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ notaire ale de ka bolo kan n'an ko ma ko seere ne maa min bɛ yen nɔ ko musaka dafalen b'i bolo i ka wari bɛɛ b'i bolo i bɛ fɛ k'i ka so jɔ a ta ka di tunga lafiya ma o ma n'a tɛ maa min fana bolo i sen don u ka tɔn na n'an ko ma ko pari kalo kalo i bɛ musaka bɔ o b'i ka so tile ta ni k'a di ma n'o man di e maa min fana i bɛ fɛ k'i ka so jɔ étape par étape tunga lafiya ma u bɛ o bɛɛ lajɛlen ka aw ye walasa aw bɛ se ka lafiya tunga fɛ cogoya min na sojɔko la k'a sababuya kɛ maa caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu n'u somɔgɔw ka taga se mansɔnw ma u bɛ bila ɲɔgɔn na sojɔko la tunga lafiya nana o gɛlɛya ta ni ka bɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan aw k'an bɛn sini inshallah